بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وطب قلوبنا بالقاسم محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أمبال ما شرف لا تيفي لجبو أمبو فون إسلامك فولي نوي على كيشينا كهيننا كباركا أمي الله تعالى دلي على كوكا أني أو بلا جلي نبو. Union des jeunes musulmans du Mali a choronyongono ijumai noye Mali islamé demsenu farale nyonka ka tomin sigi jamana in konnala uka wulika jo konnala ubi bara chama ke islamea ani hadamadiya demelila o bara nunun konnala uka tabulu nyeshneme musoka kuma ulu keleme ka kalambulon sigi anga sigida yoro chama na wala sa ka islamé muso ula kala uka dinela fajila ka ufeno bamako sigida folola uluga kalambulon lada don san nuye watike kalana ube karamo wele kamao sigi uye san bara minke ko yira maula o sigi ne kera alamsa temele janvier kalo kle wolonvla san barfla ani muga ani kele akera fajila commune 1 président ere no ijuma président ma elage Mohamed Cissé o kadu konnala ma ba chaman tumekeneka nganyina kada bana mimbe sena ani ladirkani janto yere la wale munu fole no jama kana damateme maw bere bena watege ko mina ontumbe no nunda tukula on fana tundile no mawma wala sa ka maula tanga bana jugu toroma aja sugodogo ani kadiyatu ture kalambulon tola ulu e seli sura do kala moy auzu billahi minash shaitanir rajim Bismillahirrahmanirrahim. Araita lezi yugazubu bidini fazalika lezi yatihul yatima wala yahudu ala tuyamin miskin fawailul lil musallina alazina hum am salatihum sahuna alazina hum yurahuna wayamnaluna almahuna. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-qari'ah mal-qari'ah وما أدراك ما القارعة يوم يقول الناس كالفراش المبثوث وتقول الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية. O seli sura nunun kofe o kani mbara nyina o yani mauludu do nyona o kama o yiwele bla ankara mo muso doma no ya Sayyida Maryam Kulibali ni ale ma famu yale dine barala aka walanda tumefemi ka o ye muso joro yemi anga jakulu konnala no ya nga society Sayyida Maryam Kulibali ay walanda min di amma anga je anga ulame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ambade al-Islameu ani so diale an se wale bi uladaina ambe anga sigi damine ni Allah subhanahu wa ta'ala to barkamay kan yini masabata ala fe ne ani aw ala kanye amma shitane ko woro majanya kabo anga keta anga fota anga yita anga bara bela jelena ambo yini Allah subhanahu wa ta'ala fe o ko fe ambe soli kiraba Muhammad ka sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Muhammadu mi na le kunte foyi kunte ka yini ala fe aka kisina aka nema ako jidi Muhammadu ka anaka sodunge sanman me soraka foli la segi jama bela jele makena inkaya men karamugo keren ni foli no ye a Sheikh Mohamed Cissé ni ale de togo ko senge bali nyine bali no ta me wati mina sisa iba soro wajulu ko chama ngeme ki don jigi ala kada bana ko la halaka me o bela jele na chese mimbe cheba ina dina hukumu konnala kalamlo ke me galada misiki aya la yini ka fako lada in kana wuli fiyaw ka kila tukuni jamana fana ke me ka sharia mi fana ta ka kila ka bara fana ke ka beni oye
o fana ye silamɛya ka bonyaba dɔ ye o ye silamɛya ka nazimu de ye parce que silamɛya ko fɛn o fɛn i b'a sɔrɔ a bɛ baara kɛ ni sariyaw de ye donc kalanbulon in waajuli mina sigi ka Alahu subhanahu wa ta'ala ka mɔgɔw hakili jigin Alako la ka tila ka sariya min fana tigɛ ka bɛ lahalaya min fana ma ka tila k'o sariya fana labato an k'o bonya an b'o segin kɛ an ka karamɔgɔkɛ ye n'o ye a Sheikh Muhamadu Sise ani kalanbulon kɔnɔden bɛɛ lajɛlen a ɲɛmɔgɔ fara a karamɔgɔw n'a kalandenw kan an bɛ bɛɛ fo wulada in na ni silamɛya ka foli an bɛ tila ka karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo kɛnɛ kan cɛman fara musoman kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo an karamɔgɔkɛ min n'o ye Muhamadu Sise n'an filɛ ale ka kalanbulon dɔ de kɛnɛ kan bi ni cɛba in ye anw yɛrɛ de kalan i b'a fɔ mɔgɔ dɔ ma ko n karamɔgɔ bonya kama nka i b'a sɔrɔ o ma i kalan nka ni cɛ in ale de ye walanda kɛ anw kunna o kuma a ye walanda min di an ma a yɛrɛ y'an lakalan minnu na ni Alahu subhanahu wa ta'ala ye o mun nɔgɔya wulada in na kalandenya hukumu kɔnɔna la an bɛ n'o lase an bani silamɛw ma an b'a ɲini Ala fɛ Alahu ta'ala k'an bɛn sababu ma walanda min dira an ma wa n'an balimamusow ka baro k'o ka wulada in na o de ye k'a fɔ jɔyɔrɔ jumɛn de bɛ yen n'o bɛ muso ye société kɔnɔna la bi ibaratin ukhra est-ce que silamɛya a ye muso bonya fo ka jɔyɔrɔ di a ma wa ka d'a kan jɔyɔrɔ bɛ di mɔgɔ ma yɔrɔ o yɔrɔ o b'a sɔrɔ i jatela yen de i ma jate yɔrɔ o yɔrɔ place tɛ di i ma o yɔrɔ la donc n'i y'a ye a bɛ fɔ ko silamɛya ka jɔyɔrɔ a ye jɔyɔrɔ min di muso ma société kɔnɔna la an b'a ye k'a fɔ silamɛya ye muso de fana kɛ fɛn fɔlɔ k'a kɛ bonyamafɛn ye k'a dɔn k'a fɔ ko adamaden don ka sɔrɔ ka hakɛ d'a ma société kɔnɔna la n balimamuso faut que anw ka silamɛya ka jɔyɔrɔ n'a ka bonya dɔn o la ne b'a fɛ an ka segin dɔɔni ka taa yɔrɔ la wagati minnu bɛ yen ni muso tun bɛ yen ka kɔ silamɛya ɲɛ walasa an ka walanda in an bɛna valeur dɔ dɔɔni muso ka kɔ silamɛya ɲɛ n'i ye diɲɛ ta k'a lajɛ i mana taa chinois fɛ yen walima Indu fɛ yen walima i mana taa Persiw fɛ yen walima Arabuw fɛ yen i mana taa diɲɛ fan o fan i bɛna ye k'a fɔ muso ale kun ma jate ka kɛ i n'a fɔ ko adamaden ça fait adamadenya hakɛ o kun tɛ muso bolo muso kun minɛmɛ de i n'a fɔ bakan bɛ minɛ cogoya min na bali kuma dɔw la bakan minɛ cogo kun ka ɲi ka tɛmɛ muso minɛ cogo kan i b'a ye k'a fɔ ka kɔ silamɛya ye muso fɛn min kun ka di cɛ ye a kun k'o kɛ muso la i n'a fɔ i ka bagan b'i bolo n'a y'i ja i b'a feere k'a wari dun n'a y'i ja i b'a minɛ k'a di mɔgɔ wɛrɛ ma muso fana kun bɛ ten ka kɔ silamɛya ɲɛ kuma dɔw la muso yɛrɛ i n'a fɔ n'an ye Arabuw fɛ yen lajɛ an bɛna ye k'a fɔ tuma dɔ sera hali muso ni ɲɛnɛmaya yɛrɛ kun hakɛ man ka bilen parce que olu ka jahiliya kun sera degré dɔ ma f'u kun bɛ denmusow minɛ k'u ɲɛnɛmaw don dɛngɛ la donc balimamuso n'i y'a ye e b'i kan kɔrɔta bi n'i ka musoya ye n'i ka furumusoya ye n'i ka denmusoya ye n'i ka baya ye o ye silamɛya nalen de tuma min na ni silamɛya nana a ye kɛ adamaden ye k'a yɛrɛ k'a fɔ k'i tɛ bagan ye ko adamaden hakɛ Ala ye adamaden da ka hakɛ min di a ma k'e fana ye adamaden de ye k'i ni bonya ka kan o seereya ye jumɛn ye an bɛna kuranɛ aya ta k'a lajɛ Alahu subhanahu wa ta'ala ko kuranɛ kɔnɔna la a ko ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum inna allaha alimun khabir na yen kuranɛ aya ta k'a lajɛ
Allah subhanahu wa ta'ala ako ale danike ay adamadenw da ka bɔ cɛ ani muso la n'o ye an fa Adamu ani an ba Awa ye a y'an da k'a kɛ jamakulu ye k'an kɛ kabilaw ye walasa an ka se ka ɲɔgɔn dɔn parce que ɲɔgɔn dɔn fɛn bɛɛ de bɛ bɔ o kɔnɔna la ɲɔgɔn dɔn hinɛ b'o kɔnɔna la ɲɔgɔn dɔn deliɲɔgɔnya b'o kɔnɔna la n'a ka di Ala ye a tun bɛ se ka adamaden da k'a kɛ i n'a fɔ ko bin mais a ye an da ka bɔ cɛ ni muso la k'an kɛ kabilaw ni jamakulu ye walasa an ka se ka ɲɔgɔn dɔn o tuma n'i ye nin aya in lajɛ nin b'a yira k'a fɔ ko Allah subhanahu wa ta'ala a bɛ muso mankutu ni aya in na k'a fɔ ko buniyal insaniya adamadenya yɛrɛ bɛ dilan ni fɛn min ye ko fan dɔ ye muso de ça fait adamadenya tɛ se ka taa fiyewu ni muso sen tɛ a la donc a ye muso jate fɔlɔ k'i kɛ adamaden o tuma na adamadenya sabatilen kɔfɛ o hakɛ min tun tɛ e bolo o adamadenya dilen i ma i b'a ye k'a fɔ Allah subhanahu wa ta'ala a bɛ na ka na hakɛw fana kalifa muso la i n'a fɔ a bɛ hakɛw fana kalifa cɛ la cogoya min na o Allah subhanahu wa ta'ala n'a y'a ka aya wɛrɛ lajɛ a b'a fɔ ko والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ni aya in Ala b'a jira an na k'a fɔ ko cɛ ani muso muminu cɛ ni muminu muso aw de ye ɲɔgɔn safinɛ ani ɲɔgɔn ka ji de adamaden tɛ se ka ko ka jɛ ni safinɛ ni ji tɛ ko wa cɛ ni muso olu ye ɲɔgɔn safinɛ ni ɲɔgɔn ji de kɔrɔ ye k'u tɛ se ka taa ka ɲɔgɔn to donc a ye cɛ ta yan ka muso ta yan k'a yira k'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ bɛ aw la ɲɛnamaya kɔnɔna la mais kusamanden mila ko Ala y'o kɛ jumɛn ye o de ye Ala ye siranya ye inna akramakum indallahi atqakum donc k'a fɔ k'i ye cɛ ye k'o de bɛ i kusoya ka tɛmɛ muso kan walima e ye muso ye o de b'a to i bɛ jasi la Ala ko milaku ye mun ye milakul afdaliya o ye min ye o de ye Ala ɲɛ siranya ye donc adamadenya hakɛ bɛ cɛ bolo adamadenya hakɛ fana a bɛ muso bolo mais min bɛ kusamandenya sabati aw ni ɲɔgɔn cɛ o de ye min ka Ala ɲɛ siranya mana bonya ka tɛmɛ mun ta kan mais Allah subhanahu wa ta'ala a kɛlen kɔfɛ ka adamaden k'i da k'an kɛ cɛ ni muso ye k'an bɛɛ lajɛlen kɛɲɛ adamadenya hakɛw la an bɛna ye k'a fɔ pour que adamadenya ka sinsin a bɛ fɛn dɔw kalifa an falakaw la a bɛ fɛn dɔw fana kalifa an balakaw la o ye bɛɛ ni devoir min ka kan bɛɛ kan ka o kɛ mais o tɛ k'a fɔ ko dɔ ka fisaya ni dɔ ye n'an ye silamɛ diinɛ lajɛ silamɛ ma muso ka fanga silamɛ ma o bɔsi muso la kuliyan k'a fɔ ko se foyi t'i ye k'i kɛ danfɛn ye k'i dajiw ta k'a di cɛ ma ten non silamɛ m'a fɔ ten tɔ silamɛ ye hakɛ dɔw de kalifa muso la i n'a fɔ a ye hakɛ dɔw fana kalifa cɛ la cogoya min na o tuma cɛ ni muso n'a bɛɛ wulila n'a ka devoir n'u ye k'olu kɛ o de b'a to an bɛ se ka société ɲɛnama labɛn o de b'a to an bɛ se ka jamakulu ɲɛnama labɛn donc o kalifali cogoya in de o de ɲagamina dɔw ma u y'a faamuya k'a fɔ i n'a fɔ silamɛya ye muso kɛ fɛn ye ka fɛn kɛ k'a kɛ fɛn majiginnen ye k'a kɛ fɛn jasilen ye k'a sɔrɔ kɛli la wahasha a n'o cɛ ka jan n'an ye muso lajɛ jɔyɔrɔ min bɛ muso la société kɔnɔna la an bɛ se k'a fɔ n'i ko société i ko muso de n'i ko jamakulu i ko muso de ka d'a kan ni si tɛ se ka sabati f'a k'a sɔrɔ an balakaw de bɛ a cɛ la bali an balakaw de jɔyɔrɔ ka bon a ko in na kosɛbɛ n'i ye muso lajɛ muso ye senbon de ye udugu senbon min don a bɔlen tɛ société kɔnɔna la walima k'a bila kɛrɛfɛ la bali hiya fi qalbil mujtama muso yɛrɛ n'i ye société
dusukun lajɛ i b'a sɔrɔ k'a fɔ muso de sigilen bɛ adamaden dusukun farikolo kɔnɔna la ni dusukun banana o kɔrɔ ye ko farikolo fan si man kɛnɛ donc société kɔnɔna la n'i y'a ye muso kɛra a dusukun ye o b'a ye k'a fɔ ko ni muso tɛ yen société fana tɛ yen nɔ hali bi an bɛ o dalila jira aw la Imamu Khomeini kudisa sirruhu n'o ye an ka Ala ɲɛ siran ye jɔnba dɔ ye ale bɛ ishara kɛ ka taa nin kumakan in ma a ko inna lil mar'a dawran kabiran fil mujtama'i a ko i k'a dɔn k'a fɔ jɔyɔrɔba de bɛ muso ye société kɔnɔna la a ko munna wal mar'a mazharun litahaqquqi amalil bashar nata mun bɛ adamadenya la fo que o nata o ka se ka sabati adamadenya kɔnɔna la k'o tɛ se ka ɲɛ ni muso tɛ donc jɔyɔrɔba de bɛ muso la ɲɛnɛmaya yɛrɛ sabatili ani ɲɛnɛmaya yɛrɛ sinsinli cogoya la donc ni muso tɛ ɲɛnɛmaya tɛ se ka sabati ni muso fana tɛ ɲɛnɛmaya tɛ se ka sinsin o cɛ kelen fana bi kanu n'o ye Imam Khomeini ye a ko law jarradu al-umam min an-nisa ça fait n'an ye ɲɛnɛmaya yɛrɛ k'a fɔ k'an bɛ musow senbɔ ɲɛnɛmaya kow la kabini musow ka musoya jɔyɔrɔw la ani musow ka lamɔw cogoyaw la an bɛna ye k'a fɔ ko ɲɛnɛmaya a bɛ bɛn de il faut que ɲɛnɛmaya ka se ka jɔ ko ɲɛnɛmaya bɛ bɛn de wa sara fosi tɛ kɛ ɲɛnɛmaya la ɲɛnɛmaya sara a n'a bonya a n'a kɛrama a n'a sinsin a k'o de ye musolakaw ye n'i ye muso lajɛ i bɛna ye k'a fɔ ale ye kalanyɔrɔ de kalanyɔrɔ min ni ale de bɛ maabaw labɛn k'u lamɔ k'u di société ma wa a b'o cogoya fana la tuguni muso fana tuguni n'a ma jɔ a ka jɔyɔrɔ ɲɛnɛma la i b'a ye k'a fɔ a bɛna mɔgɔninw de fana labɛn k'o fana di société ma donc muso jɔyɔrɔ société kɔnɔ a ka bon wa a danger fana ka bon fana o de la an bɛna ye k'a fɔ place min dira an balakaw ma muso ma n'o de ye baya jɔyɔrɔ ye baya jɔyɔrɔ n'i ye ne yɛrɛ ɲininka n b'a fɔ a bɛ jɔyɔrɔ bɛɛ sanfɛ ka d'a kan fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ lamɔ ba naga de kɔrɔ i mana cɛba o cɛba ye k'a fɔ k'o b'a la ka nin baara ɲɛnɛma ba in kɛ i b'a sɔrɔ musoba dɔ de ye cɛba in lamɔ a naga kɔrɔ fɔlɔ donc musoba in cɛba in tɛmɛna musoba in ka walanda de fɛ fɔlɔ fɔlɔ ale sera k'i jogo ɲuman don a la k'a lamɔ silamɛya ka lamɔ cogo ɲuman kan a ka sɔrɔ ka se ka société nafa donc lamɔ yɛrɛ dɛ o de ye ɲɛnɛmaya base ye lamɔ o de ye ɲɛnɛmaya sobasima ye o de kama yɔrɔ o yɔrɔ la ni lamɔ sabatira ka lamɔ ɲɛ i b'a ye k'a fɔ hakilisigi de bɛ cari o yɔrɔ la wa sabati de bɛ cari o yɔrɔ la an balakaw n'i y'a ye k'a fɔ Ala ye baya ta k'a kalifa musow ma baya in ye jɔyɔrɔba de ye bɛɛ tɛ se a donni kɔrɔ o de la a nana kira ka kumakanw na ko bangebaga musomanw sen kɔrɔ ko alijinɛ de bɛ yen nɔ u bɛ jɔyɔrɔ min kɛ ɲɛnamaya sinsinni na u bɛ dekun min kɛ ɲɛnamaya sinsinni na o de la u senkɔrɔla yira la k'a fɔ k'o ye alijinɛ de baya jɔyɔrɔ ka gɛlɛn dɛ muso sokɔnɔna la tuma min na ni Ala subhanahu wa ta'ala ye furu sabati cɛ ni muso ni ɲɔgɔn cɛ a ma muso fana diyagoya k'a fɔ ko f'i ka furu kari maa ma sinama diyagoya la a y'o yɛrɛma hɔrɔnya fana d'i ma silamɛ muso furu kɔnɔna la e de ka jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ ka d'a kan den ka lamɔcogo ɲuman muso dɔ y'o makizanu ye a wagane tabiya ɲuman wagane o de ye muso ye jogo ɲuman wagane o de ye muso ye ça fait muso de y'a bɛɛ lajɛlen
mais fo muso fana ka sɔn o de ma ka jɔ baya jɔyɔrɔ in n'a fɔ ala y'o min kalifa la o baya jɔyɔrɔ min kalifara musow la minnu bɛ silamɛya contre la olu bɛ an balimamuso caman hakili suɲɛ k'a fɔ ko o baya jɔyɔrɔ in dɛ ko o de tɛ jɔyɔrɔ ye anw bolo ça fait o jɔyɔrɔ in tɛ bonya de ka di anw ma u b'o kumaw de labɛn n balimamuso e min fana ma silamɛya faamuya a ye hakɛ min d'i ma ka bonya min d'i ma a bɛ kɛ ɲɛna ko o kumakan ɲuman in fɛnɛ k'o de ye bonya ni karama ye ka si i ma k'a sɔrɔ bil aksi o de ye contraire ye ka se i ma ka d'a kan n'i y'a ye e b'i ɲɛ majɔ k'i ɲɛ ma da place o place fɛ o place bɛɛ lajɛlen tɛmɛna e ka kalanbulon in de kɔnɔ fɔlɔ e y'o place ninnu labɛn ka kalanbulon in de kɔnɔna la o labɛnbaga ye e de ye mɔgɔninfin ka kɛ alimami ɲuman ye bamuso ɲuman de bɛ a labɛn adamaden ka kɛ ɲɛmɔgɔ ɲuman ye masakɛ ɲuman ye bamuso ɲuman de bɛ masakɛ ɲuman labɛn adamaden hali dɔgɔtɔrɔya ɲuman ka kɛ o ye i b'a sɔrɔ bamuso ɲuman de b'o bɛɛ lajɛlen labɛn hali sigida la e ka kɛ furumuso ɲuman fana ye i furuso du kɔnɔ nin bɛɛ lamɔ bɛ tɛmɛ bamuso de ka sira fɛ donc ko in bɛɛ lajɛlen an balakaw anw de ta don wa ala de y'a bonya n'a karama bɛɛ lajɛlen di anw ma n'a y'a sɔrɔ an b'a faamuya donc jɔyɔrɔ min n'o dira muso ma silamɛya fɛ silamɛya y'o jɔyɔrɔ min di muso ma o jɔyɔrɔ in mana dafa i bolo tuma min na i bɛ se ka jɔyɔrɔ bɛɛ lajɛlen fana tugu o kɔfɛ i n'a fɔ mun na dan ma sigi silamɛmuso ka baara la mais a fɔra i ye de silamɛmuso i ka silamɛya baara hukumu kɔnɔna la i ka ala ka danw ni ala ka gasiw de sigi a kɔnɔna la mais devoir fɔlɔ min kɔni kalifalen don i la fɔlɔ o de ye baya jɔyɔrɔ in ye ka d'a kan e de b'a bɛɛ dilan parce que baya jɔyɔrɔ in n'o ma ɲɛ e bolo i mana taa boli fɛn o fɛn nɔfɛ o bɛɛ tɔgɔ de ye ko fu parce que o si tɛna ɲɛ i bolo wa e ka baya jɔyɔrɔ in n'o ma se ka ɲɛ e bolo o bɛ kɛ kɔlɔlɔ fana de ye sigida ma ka kɛ kɔlɔlɔ fana de ye dugu ma ka kɛ kɔlɔlɔ fana de ye diɲɛ ma kɔlɔlɔ min n'a tɛ ban fiyewu baya jɔyɔrɔ min dira an ma silamɛmusow an kana jɔyɔrɔ in kɛ jɔyɔrɔden ye wa jɔyɔrɔden tɛ ka d'a kan ala min ye an da o de b'a dɔn fɛn min ka ɲi an ma a b'a dɔn fana e ni ne an bɛ se min kɔrɔ o de kama a y'a yamaruya ni baya jɔyɔrɔ ye silamɛya ye muso bonya kojugu kuma dɔw la baya jɔyɔrɔ in falen kɔfɛ muso fɛ silamɛya ye diinɛ min ye a organiselen don ɲɛyɛlɛ fana diinɛ de don o de kama a ma kow bila ten silamɛya b'a yira k'a fɔ ko ni aw sigira yɔrɔ dɔ la hali n'aw kɛra mɔgɔ saba ye k'a ka ɲɛmɔgɔ dɔ bila a ka ko kunna o kɔrɔ ye ko silamɛya tɛ diinul fawda ye bɛɛ b'i yɛrɛ ye ten diinɛ o tɛ silamɛya ye donc baya jɔyɔrɔ in dilen e ma a kana kɛ e ɲɛna k'a fɔ ko o fana y'a bɛɛ lajɛlen ye la a ye kawamiya fana ta k'o kalifa an falakaw la ka e fana ka koɲɛ ta k'o don i cɛ bolo muso ka koɲɛ fana donni furucɛ bolo o tɛ muso fana ma dɔgɔyalima ye o bɛɛ k'i ka bonya segin ma hali bi de arrijalu qawwamuna ala nisa o kawamiya min filɛ nin ye dɔw fana b'o ta k'o kɛ silamɛya fana lagosilan ye k'a fɔ ko silamɛya ye muso ka koɲɛ ta k'o don cɛ bolo ça fait muso e man ka bɔ n'i ma i sara i cɛ la i man ka baara kɛ n'i ma i sara i furucɛ la la o tɛ dɔgɔyalima ye o hali bi o ye ka du gestion ka se ka ɲɛ cogoya min na dɛ o fana ye o de baya jɔyɔrɔ min ne fana b'o dɔn cɛ fana bɛ du gérer cogoya de dɔn ala fana y'ale dan fana n'o danni cogoyala ye donc e fana silamɛmuso fana ka tugu cɛ nɔfɛ k'a labato silamɛya fana o k'i ka diyagoya ye o de la alakira sɔlɔlahu alaihi wa sallam a nana ka kumakanw na k'a fɔ ko jamakulu dɔw nana ɲininka k'olu ye jamakulu dɔw fana ye u b'a la ka sujudu bɛn u mɔgɔ ɲɔgɔnw ye kira ko ko o tɛ daga a ko n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ tun bɛ se ka sujudu bɛ mɔgɔ ye k'ale tun bɛ muso de yamaruya a ka sujudu bɛ a furucɛ ye
o kɔrɔ muso kan ka cɛ labato o de fana ye e ka musoya fana sabatila ye o tɛ dɔgɔyalima ye e ma ka d'a kan i fana ka koɲɛ kalifara cɛ de la hali n'a sɔrɔ o kɔrɔ tɛ k'a fɔ fana k'e tɛ se ka jɔyɔrɔ fa an balimakɛ ka ko la dɛ ne y'o de fɔ e yɛrɛ bɛ cɛ min kunna o tɛmɛna an balaka dɔ de ka kalanbulon kɔnɔ fɔlɔ san'a ka e furu wa e de fana bɛna dɛmɛ a ba ye kalanbulon min fana k'a kunna o ka se ka sinsin e fana bɛ cɛ in dɛmɛ o de la k'a ka du fana de dilan donc a bɛ ɲɔgɔn dafa de an-nisa'u shaqa'iqur rijal aw ni cɛw bɛna fɔ woro n'a fɛrɛ de o kuma na muso i ka koto i cɛ ta la n'a ko danyɔrɔ min na dan ye n'a ma baara hakɛ d'i ma dugu kɔnɔ baara to yen ala y'i bila min na n'o ye lamɔ ye so kɔnɔ i ko i ka da o ma i ka hɛrɛ bɛ o de la ka d'a kan nafakatu min bɛ yen ne e kan n'o kan ka kɛ so kɔnɔ ala y'o don da cɛ de kunna o muso ka dumuni a ka fɛɛrɛ bɔ a siyɔrɔ a ka furakɛli ala ye nin bɛɛ lajɛlen kɛ doni ye k'a da an falakaw kunna donc doni min fana bɛ e bolo o de ka se ka lamɔ kɛ du kɔnɔ lamɔ cogo ɲuman la jihadul mar'a husnu taba'ul furu ladon cogo ɲuman o de ye muso ka jihadu ye n'i y'a ye denmisɛnnin kuma min a bɛ na diɲɛ na imam ali ko ten ko denmisɛnnin dusukun a bɛ n'a fɔ dugukolo langarayalen dugukolo min ni foyi foyi t'a la bon bamuso ɲuman e de bɛ se ka sɛnɛkɛfɛn ɲuman sɛnɛ dugukolo in sanfɛ anw de bɛ se ka an denw kɛ den ɲuman ye anw de bɛ se ka an denw kɛ denkolonw ye bon anw de bɛ se ka an denw fana tɛmɛ u ɲɔgɔnnaw la wa anw de bɛ se ka an ka sigidaw tɛmɛ sigida tɔw la an bɛ se ka an ka dugu tɛmɛ dugu tɔw la n'an ka mara cogoyaw ye ko waati bɛ ka surunya sani an ka bɔ kuma la an b'a ye k'a fɔ kuma o kuma waati o waati mankanw bɛ caya k'a fɔ ko silamɛ muso ka hakɛ muso ka hakɛ muso ka hakɛ ne b'a ɲini kalanbulon mɔgɔw fɛ a kɛra ni kalanbulon ye a kɛra kalanbulon wɛrɛ ye o silamɛ ye hakɛ min di muso ma an ka fara an ka walandaw kan a dɔw la ni silamɛ muso y'a dɔn ko silamɛya ye hakɛ min di ale ma ni silamɛ muso y'a dɔn a tɛna bɛn maa si ka janjuru kɔnɔ tuguni fɛn dɔ de bɛ labɛn k'a mamu a bɛ kɛ ɲɛna a sanfɛla ka ɲi a bɛ kɛ ɲɛna ko a dugumana bɛ ten la o y'a sɔrɔ dumuni min labɛnnen don dɛ poison de b'a la n'i y'a dun a b'i faga de hakɛ ɲinina minnu bɛ yen n'olu ko k'u bɛ an silamɛ musow ka hakɛ ɲini olu t'a la k'anw ka hakɛ ɲini u b'a fɛ k'an ka hakɛ de bɔ an bolo hakɛ ti di silamɛ muso ma silamɛya ye hakɛ di muso ma ka tɛmɛ o kan hijabu min filɛ nin ye n'an bɛ lakari ni o ye k'a fɔ k'o ye lagosili de ye ka na an balakaw ma hijabu min filɛ nin ye ni ala y'o kɛ wajibi ye silamɛ muso kan dɛ i ka musoya yɛrɛ sabatilan dɛ o ye hijabu in dɔ de wa silamɛya m'a fɔ i ma diyagoya fɛnɛ k'a fɔ k'i k'i datugu fan bɛɛ lajɛlen fɛ la a ye programme labɛn de k'a di muso ma yɔrɔ dɔw de bɛ yen muso i kan ka i sutura ye n'o tɛ yɔrɔ dɔw bɛ yen muso hali n'i ma fini don o programme min labɛnna k'a di e ma dɛ o ye de hali bi ka valeur de k'i la k'a yɛrɛ k'a fɔ mɔgɔ ɲɛnama i bɛ fɛ baara o baara kɛ i bɛ baara in labɛn de k'a ɲɛ donc silamɛya ye labɛn de kɛ muso ka hijabu la k'a di a ma ka programme ɲuman di a ma n'i bɛ bɔ ka taa yɔrɔ la yɔrɔ min bɛ yen ni cɛw bɛ yen cɛ min bɛ se ka e furu walima hali n'i ma bɔ yɔrɔ la i bɛ yɔrɔ min na cɛ bɛ cɛ min bɛ se ka e furu k'i k'i yɛrɛ sutura o tigilamɔgɔ ɲɛna mais a ye cɛ dɔw fana bɔ o la o a ye mɔgɔ dɔw fana bɔ o la o i n'a fɔ i furu cɛ sutura tɛ muso n'a cɛ ni ɲɔgɔn cɛ donc o la o sutura min b'a la ka di e ma o ye k'i ka musoya sabati de o de ye hali bi ka valeur kɛ e la walasa n'i y'a ye k'a fɔ cɛ dɔw bɛ yen u bɛ bɛn muso dɔw kan o ye musow bɔcogo di musow bɔcogo bɛ se ka fitinɛ wuli an balimakɛw la ka bɛn muso kan k'a ka musoya bafi mais silamɛya y'o bɛɛ de tellement k'a ye valeur don e la ka i kɔlɔsi k'a fɔ i kana bɔ ten k'a sɔrɔ i suturalen tɛ bon ni mɔgɔ min y'a fɔ sisan k'a bɛna o don e hakili la k'a fɔ ko sutura in dɛ k'o de ye e ma lagosili ye la o t'i ma lagosili ye sutura in de y'i ka musoya dafalan ye silamɛya tɛ foyi di an balakaw ma fo n'a sɔrɔ u ka hɛrɛ bɛ mun na kɔ an bɛna ye k'a fɔ tuguni n'i ye tiɲɛko in ta k'a lajɛ ko muso ka tiɲɛ o ni cɛ ka tiɲɛ cɛ niyɔrɔ tilancɛ de bɛ di muso ma u y'o kɛ lagosili fana ye an balakaw bolo o tɛ lagosili ye n'i y'a ye kuranɛ ye tiɲɛ ta k'a fɔ ko muso niyɔrɔ ye nin ye cɛ niyɔrɔ ye nin ye ka anw ta kɛ cɛw ka tilancɛ ye
cɛw ka kilancɛ in bɛ tila ka fara anw de kan anw ta de kan anw b'o dun cɛw ka wari a bɛ taa min a bɛ taa anw kungo de la an ka dumuniw an ka furakɛliw an siyɔrɔw an denw furakɛliw cɛw ka wari bɛ t'o de la mais anw ta in dun n'a ka di ye a da i kun kɔrɔ i ka to k'a ta i k'a lajɛ hali n'i m'a dɔn foyi foyi la du kɔnɔna la i ɲininkalen tɛ o la mais n'i y'a lajɛ sanfɛ i b'a ko a silamɛya ye cɛ muso tɔɲɔ parce que a ye cɛ ka hakɛ caya ni an ta ye mais k'a sɔrɔ anw bɛ min sɔrɔ hakɛ in na cɛw t'o sɔrɔ a la donc an balakaw an kana bɛn silamɛya juguw ka janjuru kɔnɔna la toujours an k'a ɲini k'a dɔn k'a fɔ silamɛya ye hakɛ min di anw ma a ye bonya min di anw ma a ye karama min di anw ma diinɛ foyi foyi tɛ yen min y'o di musow ma donc ni kalanbulonw n'an ye programmew labɛn ka musow sensibiliser k'a yira musow la k'a fɔ silamɛya ye hakɛ mun b'u ma ni musow y'o dɔn an bɛna ye k'a fɔ ni mankan bɛ dɔgɔya parce que a bɛ ka fɔ de ko kɛlɛ bɛ ka kɛ ni anw de ye anw de tɔgɔ ye anw ka hakɛ de ye bon ni e y'i ka hakɛ dɔn ka ban mɔgɔ wɛrɛ tɛna se k'a fɔ k'a bɛ ni i sama k'i bila ko wɛrɛ la bilen kɔni man b'a ɲini Alahu Taala fɛ Ala ka hakili ɲuman d'an ma an bɛ dugawu kɛ ya Rabbi kalanbulon min filɛ nin ni a sigilen de don Ala ko ɲɛɲini ni Ala ko ɲɛdɔnni kama ya Rabbi kalanbulon ye Ala k'a sabati ya Rabbi kalanbulon ye Ala k'a barika kalanbulon ye ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na diɲɛ kɔnɔ yan Ala k'an kafo ten lahara jɔ don Ala k'an sɔn Ala ka sunnandon na Ala k'an sɔn kira ka sunnandon na Ala subhanahu wa ta'ala fɛ muso o muso n'i ye cɛba o cɛba ye hali Seydi Sherif Usmane Madani Haidara n'a y'a ka kumakanw lamɛn ale b'a fɔ ko ale ka sabati Bamakɔ yan k'a sɔrɔla an balakaw de la k'a d'a kan an balakaw tuma min na u y'ale ka luwanse sara garanti o de la ale sigira Bamakɔ yan donc o de la sirifikɛ Ala sɔnna a ka se ka nɔɔrɔ bɔ ka diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen labɔ hatta Alakira sallallahu alaihi wa sallam musow jɔyɔrɔ a y'o jira kisi nɛɛma b'a ye parce que a ko n'an ba Kadija ka nafolo kun tɛ ko Muhamadu diinɛ min filɛ nin n'anw sigi ma suma na bi ko a ko tun bɛ gɛlɛya dɛ donc muso jɔyɔrɔ ka bon silamɛ muso n'i ye baara kɛ n'i ka silamɛya diinɛ ye wa mɔgɔ si tɛ se ka bonya foyi di anw ma ka tɛmɛ silamɛya kan o tuma an k'a ɲini an k'a dɔn an k'an ka silamɛya an k'a labato n tɛ se ka bɔ kuma la ni ma sirifuw ba ka sangafo kɛ n'o ye Fatimatu Zahara ye salamulahi aleha ka d'a kan an bɛ waati min na nin y'ale ka soma yɛlɛma waatiw de ale fana ye walanda ɲumanw de di an balakaw ma Fatimatu Zahara ka ɲɛnamayaw n'i y'a ta k'a kalan k'a dɔn ka baara kɛ n'a ye i bɛna ye k'a fɔ i bɛ se ka i yɛrɛ nafa i bɛ sigida min na i b'o nafa o tuma na Fatimatu Zahara salamulahi aleha ale ka soma yɛlɛmali waati de ye ninnu ye an bɛ sangafo kɛ ka taa sirifuw bɛɛ lajɛlen ma ani silamɛ bɛɛ lajɛlen k'a ɲini Ala fɛ Ala ka an sɔn musoba in ka sunnandon la lahara jɔ don o tuma n bɛ an karamɔgɔ fo n'o ye Ustaz Sise ka foli kɛrɛnkɛrɛn a ye tuguni k'a ɲini a fɛ Alahu Taala fɛ ya Rabbi hali bi cɛba in a sen bɛ dɛngɛda min na Alahu subhanahu wa ta'ala ka a sabati an bɛ Sherifila mɔgɔw fɛnɛ fo ya Rabbi teleso in a ye silamɛya kunkɔrɔta a ye silamɛya diinɛ kunkɔrɔta ya Rabbi hali bi Ala ka sabati Ala ka barika don a la o tuma na an bɛ kuma ɲɔngiri yan nɔ b'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni walanda in tɛmɛnen kɔfɛ Madame Haidara Jɛnabasi n'ale ye UJUMA cellule féminine ɲɛmɔgɔ ye ale ni Madame Sise Adam Konate ni ale yɛrɛ ye kalanbulon in ɲɛmaa ye u y'u ka nisɔndiya yira ni nin kɛnɛ in sigili ye. An b'a bɛɛ fo UJUMA cellule féminine tɔgɔ la an bɛ foli kɛ k'a ɲɛsin Madame Sise Adam san o san a bɛ nin kɛnɛ in sigi a b'an invité ka na kɛnɛ kan fana n'i y'a ye k'a fɔ an ma se yan joona komi an bɛ ka an ka assemblée générale de dilan pour le samedi an kun b'o o baara de la o de kama an mɛnna an ma se yan nɔ n'atɔ nin kɛnɛ in a tɛ fɔ an kɔ an bɛ foli kɛ k'a ɲɛsin a furukɛ ma n'o ye Sise an b'a fo k'a wale ɲuman dɔn an ka foyi tɛ kɛ n'a jɔlen tɛ a kɔ kɔrɔ foli sabanan an b'a kɛ k'a ɲɛsin Mariam Kulibali ma ale min ye wajulu kɛ bi an bɛ dugawu kɛ
wajulu min n'a y'a kɛ ala k'a kɛ a mɛn tulo ɲuman ala k'o da an ma a ye min fɔ musobaw kan an b'a ɲini ala fɛ ala k'an kɛ o musobaw dɔ ye silamɛya an b'a ɲini ala fɛ ala k'a kɔrɔta ala k'a jidi kuma fɛn fɛn fɔra yan nɔ an musow na an taara n'a ye an ka du kɔnɔ an ka kɛ leçon ye ka se k'a fɔ an ka du kɔnɔdenw ye a ye kuma dɔ fɔ ka kuma kɔnɔ la femme est le pilier de la maison o ye kumaba de du tuloma o ye muso de derrière tout grand homme il y a une grande femme cɛba o cɛba n'i y'a ko mɛn i b'a sɔrɔ musoba dɔ de b'a kɔfɛ ala k'an kɛ o musobaw dɔw ye kuma foyi tɛ yen nɔ a ma min fɔ yan nɔ bi anw tɛ se ka na dɔ wɛrɛ fɔ anw ta ye foli ye an bɛ dugawu de kɛ ala ye ɲinan yira an na cogoya min na san wɛrɛ malidu ala k'o fana yira an na ten tɔ an kana an sigi o kɛnɛ kelen kan min bɛ fɔ an k'o fana lamɛn inshallah an ka foli bɛ ijuma sirili féminine musoba bɛɛ lajɛlen ijuma cɛbaw an b'a bɛɛ fo an tɛ bɔ kuma na n'an b'an ka président ba n'o ye Cheikh Mohamed Makiba an b'a ka foli kɛ yan nɔ parce que ale ka foli an tɛ se ka tila o la ale de ye musow valeur yira k'a yira k'a fɔ musow jɔyɔrɔ de b'an na a y'anw jɔyɔrɔ yira an na k'an kɛ fɛn ye ka fɛn d'an ma ka fɛn yira an na la preuve ni ala ye samedi yira an na kopɛki denmisɛnninw n'o ye musow ye minnu bɛ taa kalan couture kalan a 3e promotion o de kan ka bɔ ka na samedi don Carrefour des Jeunes na san o san n'u bɔra Cheikh Mohamed Makiba a mɔgɔw mana kɛ mɔgɔ a kɛ fɛn fɛn ye a bɛ machine kelen-kelen san machine de couture kelen-kelen san ka d'a bɛɛ lajɛlen ma an b'o barika da k'a ye k'o wale ɲuman hakilina min nana n'an ye nin kalanbulon in sigili la ijima kalanbulon de don an y'a sigi ka an jigi da ijima cɛbaw de kan kɛrɛnkɛrɛnnenya n yɛrɛ furucɛ n'o ye Mohamed Sise Fajigila commune 1 na ani Mohamed Makiba n ka foli b'u ye kosɛbɛ ijima kalanbulon in sigili a san 4 de ye ɲinɛ an b'a wajulu kɛ san o san Mohamed Makiba b'an dɛmɛ a la yɛrɛ de a ka bonya b'an yɔrɔ an b'a fo ala ka barika d'a ma ala ka si ni kɛnɛya d'a ma ala ka san caman yira an na yarabi an kɛnɛ k'a kɛ san o san a sigilen an ye kuranɛw kalan mun kɔni ko b'an na sisan nɔ o ye kuranɛw ni ka tila ka an ka kalanbulon yɔrɔ labɛn o de kɔni ko b'an na sisan nɔ n tɛ an ka mɔgɔw u caman bɛ kuranɛ kalan yɛrɛ de n bɛ foli kɛ n cɛw ma ka foli kɛ Mohamed Makiba ma ale mun kɛra a kɛnɛ sababu ye ka foli kɛ malimatuw yɛrɛ la minnu bɛna kalanbulon ɲɛnamaya a kɔni a bɛ diya an yɛrɛ san o san an kɛnɛ k'a kɛ ala ka barika don an kɔ n'a ɲɛ na ala ka hamiw bɛɛ nɔgɔya nse ala ka barika don Sirifila TV yɛrɛ la an bɛ foli kɛ Ismail Serifu Madani Ayidara ye ala ka barika don a n'a ka denbaya la ala k'an ɲɛ mɛn a la ala ka garijɛgɛ ɲuman d'an ma ala k'an sɔnbaga kɛ ala ye Mukadam Mohamed Keita ni ale ye wajulukɛla ye ale fana tun bɛ kɛnɛ kan a y'a ka nisɔndiya yira an bɛ Alahu subahana wa taala tanu ko ala barika da bi ka bɛ tɔrɔkalo tile 7 ma san kalo fɔlɔ san 2021 an b'o la bi Fajigila an bɛ an balimamuso fo minnu ye nin baara in boloda n'o ye Ustaz Mohamed Sise an b'a fo an n'a ɲɔgɔn dɔn ala ko ni alakira ko ni diinɛ sira de kan donc a y'a fɔ an ye k'a fɔ ko an balakaw minnu bɛ kalanbulon kɔnɔ u ye kuranɛ kalan in ko min cɛ ni alakira sallallahu alaihi wasallam a ka bangeni bonya ko yira o sababuya kama an nana ka na an ɲɛ da an baw kan u ye lewalanda minnu di an ye faamuya caman sɔrɔ a la donc an bɛ min fɔ an balakaw ye muso tɛ fitinin diinɛ kɔnɔ
diinɛ yɛrɛ ye muso bonya fɔlɔ musoba dɔ kun bɛ yen silamɛya y'a bonya wa a ye silamɛya paratigi a kɛcogo la musoba in tɔgɔ ko arabiyatul adawiya diɲɛ muso bɛɛ kan ka o muso in ladege muso o muso ni k'i ye silamɛ muso ɲumanba ye n'i ye diinɛ muso ɲumanba ye i kan ka arabiyatul adawiya ladege ale ma ba ala la parce que k'a fɔ k'a ye muso ye a ma ba diinɛ na k'a fɔ k'ale muso ye a ma ba ala kira ka taa sira la ko parce que k'ale muso ye sigida yɛrɛ ɲɛmɔgɔw tun bɛ kɛnɛ kan Amadu Kulibali Ijuma Mado wa commune 1 mairie fana ka lasigiden no fo ka taa se an karamɔgɔ Sheikh Muhammad Sise ni ale yɛrɛ Ijuma ɲɛmaaba ye sigida fɔlɔ la Bamakɔ olu bɛɛ jɛra k'u ka nisɔndiyaw yira u ye min sɔrɔ an ka jɛ an ka o lamɛn an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn ka Ijuma cellule féminine Ijuma bureau national k'a bɛɛ lajɛlen fo ka kɔn maire an ye Ijuma membre de ye commune na o dɔrɔn tɛ an bɛ fo bureau national la o la n'an ka musobaw ye kɛnɛ sigi mawludu kama k'u bɛ mawludu kɛ a ka kan an ka ye u kɛrɛfɛ an k'an ka musow soutenir an k'u dɛmɛ k'u ka ko sankɔrɔta u bolo donc o la fana n'ala y'a kɛ an ye autorité commune kɔnɔ jɔyɔrɔ min bɛ musow la jamana in kɔnɔ ani musow bɛ wuli ka jɔ min na bɛn bɛ se ka sabati cogo min o fana b'an wajibiya an ka ye musow nɔfɛ et surtout u y'a bonya ta k'a di an ka président ma n'o ye au conseil communautaire président ye n'ale ye leader président ye commune 1 kɔnɔna na Ijuma n'o ye Sise o b'an wajibiya ka se yan donc an nisɔndiyalen don an balaka ninnu u ye laseli minnu kɛ an y'a mɛn ɲɔgɔn ladi don ɲɔgɔn bilasira don nin ye kalanbulon nafa ye musow sera ka kalanbulon matarafa fo ka se ka kɛnɛ sigi mawludu tɔgɔ la olu ni foli ka kan o ni duwawu ɲini ka kan duwawu fana kan kɛ olu fana ye donc an b'u fo an nisɔndiyalen don ka aw yɛrɛ fo ka sirifula fo aw minnu nana kɛnɛ fana sankɔrɔta silamɛya ala ka sankɔrɔta mawludu ala ka jidi ala ka caya kisi ni nɛɛma k'o kɛ an kuntigi Mamadu kan an ka ɲinifɛnw ala k'o di an bɛɛ lajɛlen ma kiraw kanu sɔrɔ sirifu bɛn sɔrɔ sallallahu alaihi wasallam bon wallahi nisɔndiyalen don kosɛbɛ nin ye laada de an bolo san o san kalanbulon an y'a sigi walasa muso denmisɛnninw olu ka se k'u ka diinɛ ko faamuya n'o tɛ kalanbulon dɔ bɛ an yɛrɛ ka bolo fajigila misiri la o ye musokɔrɔbaw ta ye nka muso denmisɛnninw kuma caman olu ka donni misiri kɔnɔ kuma caman b'a la o la ne miirila k'a lajɛ k'a fɔ an yɛrɛ musow a n'an yɛrɛ dɔgɔmusow a n'an kɔrɔmuso dɔw k'u fara ɲɔgɔn kan u ka se k'u ka seli suran dɔn u k'u ka seli cogoya dɔn seli bɛ ɲɛ u bolo cogo min na su bɛ ɲɛ u bolo cogo min na u ka se k'o dɔn donc o la a n'u ka saniya cogo u ka se k'olu dɔn o de y'a to an ye kalanbulon sigi kɛrɛnkɛrɛnnenya na a kɛra ni an ka président a n'an ka ɲɛmɔgɔ n'o ye Mohamed Makiba ye ale ka dɛmɛ ye sabu ka da kan ale de hakilila yira na k'a fɔ tuma bɛɛ an ye Ijuma sigili kana kɛ tɔngo ye ten tɔgɔ ye ten a ka sigi ni baara ye a ka sigi ni hakilila a ka sigi ni mɔgɔw nafali ye o de kama an y'a dabɔ kama ayiwa muso denmisɛnninw u fana ka se ka diinɛ dɔn o de y'an bila an ka kalanbulon sigi o tuma an nisɔndiyara kosɛbɛ sabu ka da kan san o san bɛ nin baara in kɛ muso ninnu n'u ye kalan in ka se hakɛ min ma san o san n'an sera an bɛ nin kɛnɛ in sigi walasa ka na wajuli k'u kun mun b'u fari foni u bɛ ka baara min kɛ n'o ye kalanbulon ye u ka continuer ka se ka u kana fari faga la filanan fana musoya min waati bɛ cogo min na an k'o fana kunnafoni fana d'u ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la u bɛ ka musoya kɛlɛli min kɛ kɛrɛnkɛrɛn ni mɔgɔ wulila k'u b'i ka fɛn kɛlɛ ɲɛsin ma e kana fɔ k'i bɛ u kɛlɛ ni fɛn wɛrɛ dɛ u ye hakilila kɛlɛ min kɛ i b'o hakilila kɛlɛ fana kɛ k'u kɛlɛ o kumana bɛɛ ko ye silamɛ bɛɛ ko bɛ ala fɛ bɛɛ ko bɛ kira fɛ mɔgɔ wulila ni hakilila dɔ ye i b'o hakilila fana i b'a fɔ n'aw bɛ diinɛ na k'aw bɛ ala fɛ aw bɛ kira fɛ ala ta filɛ nin ye ala kira ta filɛ nin ye mɔgɔw nana ni min ye o fana filɛ nin ye donc n'o kɛra u kan ka min ta u b'o dɔn o de y'a to an ye mɔgɔw wele bi an balimamuso wele bi kɛrɛnkɛrɛnnen na ale kalan a faamuyalen don a kana dɔ fɔ an balakaw ye an nisɔndiyara a ye min fɔ sabu ka da kan a ye min fɔ a donna bɔra dusukun na a nana dusukun na o kumana an bɛ ala sɔnna deli a ye min f'u ɲɛna ala k'a to dusukun kɔnɔ na yarabi ala ka san caman yira n na kalanbulon sigira sigi kun min ka fisa yarabi ala ka kun ɲɛnabɔ an ye an b'a ɲini ala sɔnna tala fɛ mali ɲagaminen don mali ferekelen don a ɲɛnabɔbaga o ye ala sɔnna tala yarabi ala ka mali ɲɛnabɔ ala ka malidenw bɛn degun bɛ mali kɔnɔ ala ka kɔ fari hɛrɛ la ala ka kira kanu kosɔn sɔli ala rasuli an bɛ alaw taala deli kalan minnu kelen filɛ nin ye wajulukan nafama min fɔlen filɛ nin ye k'a minɛ ka baara kɛ n'a ye ala k'a nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ka wele bila an baw n'an balimamusow fana ma an ka bɔ ka caya an ka taa kalanbulonw na an ka diinɛ ɲɛɲini ka d'a kan fiɲɛ kolon minnu bɛ ka ci bi ni hohaho ye n'i tɛ kalanyɔrɔ dɔ la ni karamɔgɔ t'i la n'i tɛ k'i ka diinɛ ɲɛɲini ni ala ma fara i kan fiɲɛ kolon in bɛ taa nin ye an bɛ ala deli ala k'an kisi o ma ala k'an sigi nin kɛnɛ ɲɔgɔnna caman kan wassalamu alaikum warahmatullahi taala wa barakatuhu
si asimika